Mama de ben sɛgɛn kɔnɔ la ko de sɔgɔlen Nura FM na foli ani tanu ni walimandɔ o bɛ tani k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ kosɛbɛ bi ye tɛnɛ ye an bɛ masalaw tala fo k'a barika da masa min ye bi tɛnɛ yira an na an bɛ tila ka ɲini masa in fɛ dɔgɔkun timɛ ko ɲuman a k'o di an n'an kanubaga bɛɛ lajɛlen ma kosɛbɛ dɔgɔkun daminɛ don wa sirajan taama nin ye ale bolodalen siga t'a la i n'a fɔ i ye zole da la cogo min na ni jamukan in kɔni a kɛnɛ bɛ sigi k'a daminɛ tɛnɛ na fo ka taa gosi mun ye juma la nɛgɛ ɲɛ tan n'o tɛna gosira yan jamukan an balima an baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen a ka ja k'olu ye journaliste sɛbɛnnikɛlaw ye olu bɛ fasiri minnu kɛ don kɔnɔna la an bɛna sigi ka kumabaw bama yɛlɛma ye bamanankan na malidenw bɛ se ka faamuyali o sɔrɔ la cogo min na o siratigɛ la san b'a fɔ bɛɛ lajɛlen na k'u bisimila sɔgɔmada in na Nura Gafe ale sanfɛ musokɔrɔba ka kɛnɛ basi foyi tɛ ayiwa alhamdulilayi o kumana sa bete yani an ka don kuma kɔnɔna na an bɛ foli lase an ka radio partenaires ma sabu anw bɛ gafe min kɛ yan min ye awai ka dɔn radio so camanba bɛ yen minnu bɛ awai ka dɔn Mali fantan naani bɛɛ fɛ minnu bɛ gafe in minnu b'a cari o siratigɛ la Kati mara la radio Mansour awai ka dɔn an bɛ a baarakɛla bɛɛ fo a ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye directeur de programme ye Moribo Traoré an ka foli bɛ s'a ma Haruna Kulubali Mackenzie ale kati kelen na Bakari Demaga bɛ yen o y'an ka maakɔrɔ ye an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma radio Tungarange a bɛ Muruja mara la o fana bɛ gafe in u b'a fili fiɲɛ fɛ Matia Samake ale bɛ yen min ye radio Bawule ani radio Layidu o bɛ Buguni Kofɔ professeur Musa Kɔnɛ Soro Waraba Musa Kɔnɛ ale bɛ yen awai ka dɔn olu ka radio a ka radio so ninnu olu bɛ gafe u b'a fili fiɲɛ fɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen radio min bɛ yen n'a bɛ Sama FM ko fɔ o bɛ Yanfolila min ye awai ka dɔn a ɲɛmaaba an ka foliba ye min ye Sɔgɔna Daɲogo Danbe Kɛnɛ ale b'o sigi Yanfolila jelikuntigiba yɛrɛ a b'a lamɛn waati bɛɛ lajɛlen a bɛ Bili Sumano ko fɔ an ka foli ani tanu o bɛ ka ɲɛsin a ma n dɔgɔw bɔlen kɔ Jitigi FM o bɛ Kɔlɔnjɛba ko fɔ min ye awai ka dɔn an bɛ préfet fo an bɛ Moribo Sogoba fo ale bɛ SMTD la Kɔlɔnjɛba ka tila ka Sita Sidibe fo Kɛbilakaw ka belebele o bɔlen kɔ radio Epifani a bɛ awai ka dɔn Kolokani ko fɔ ni radio bɛɛ bɛ gafe u b'a fili fiɲɛ fɛ Honoré Jara ale de ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri barika ka bon kosɛbɛ nka Magan fane bɛ yen Eriko Tradi ɲɛmaaba don Kolokani Lamini Konare u ko a ma ko Ivoirien Burama Kulubali Sunkalo Jalo ani Ablaye Kulubali an bɛ nin bɛɛ fo k'a bɛɛ waliɲuman dɔn dɔgɔ Fana Mara anw carilen bɛ yen fana sabu radio so fana bɛ yen min bɛ gafe fili fiɲɛ fɛ a bɛ ban sisan Fanakaw fana b'a fili fiɲɛ fɛ radio Dafina Fana a ɲɛmaa o de ye Mahamadu Dunbiya ye ka taa se promoteur ba ma n'o ye Dawuda Bagayogo ye n yɛrɛ dɔgɔkɛ bɛ yen o bɛ wele ko Japon radio Jalani o bɛ Kayi mara la Amjata Laji Dibaga ale ni a ka cɛdenw bɛ yen o bɛ fo k'u waliɲuman dɔn Wan FM o bɛ kɛ sababu ye Tomiya mara min ye awai ka dɔn Jɛnɛ Ɲɔnɔ a Ɲɔrɔ a n'a ɲɔgɔnna caman fo ka taa ci fo Burukina kɔlɔnkɔnɔmaa bɛɛ bɛ anw sɔrɔ ala ni Wan FM y'a sababu ye Siriman Kulubali ale ye directeur ye Ablaye awai ka dɔn Dr Ablaye Danbele ale ye promoteur ye min ye Tomiya préfet n'o bɛ Seydou Traoré ko fɔ ka taa se caisse de retraite ɲɛmaaba ma n'o bɛ Musa Ba ko fɔ an bɛ nin bɛɛ fo yen nɔ an kanuba belebele n'o ye madame Munkoro Jeanne d'Arc Kamate Christine Munkuru n'o ko a ma ko Tambour ani El Professeur Joseph Tienu an b'a fo ka waliɲuman dɔn Nura FM kɛnɛ kan Sikaso min ye Koto FM o bɛ Sikaso Mamadu Sidibe n'an ko a ma ko Bajo fulakɛ awai ka dɔn ale ye directeur ye olu fana radio so in bɛ gafe a b'a fili fiɲɛ fɛ Sori Traoré an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma directeur de programme n dɔgɔ Tukutu min ye awai ka dɔn i ka yen lɔnba i ka Tukutu lɔn i se ta je ban ayi i ka kasoŋakanw tari maninkakaw mɛn ban n t'o mɛn i tɛ foyi mɛn la ayi i kɔni Ala ka nɔgɔya kɛ ne ka musokɔrɔba bɛ yen Suma ye ne dege nin na Suma bɛ nin mɛn dɛ awɔ tiɲɛ yɛrɛ kɔni na kasoŋakan i bɛ s'o la n tɛ k'a lɔn n k'a mɛn k'a fɔ n'i taga taa Luma i si Luma mɔgɔw bɛɛ kɔntɔn i danyɔrɔ dɔɔnin don a ko la danyɔrɔ ko tɛ nin na n'i taga taa Luma i si Luma mɔgɔw kɔntɔn o kɔrɔ n'i taara so i ka somɔgɔw fo e ko cogo di tiɲɛ yɛrɛ la dɔw yɛrɛ fɔ tuguni k'o f'i ye ayi fɛnɛ mɛna Tukutu wo ninnu kɔnɔ yen sa n mɛna Kɛɲɛba de min ye awai ka dɔn Tukutu Bale FM a bɛ yen radio min bɛ yen n'a bɛ badenya ko fɔ o bɛ Manankoro an bɛ a ɲɛmaaba n'o ye Yakuba Mariku ye an b'a fo radio wɛrɛ bɛ yen n'o bɛ Bɛngola ko fɔ o bɛ Senu ni Ala sɔnna ma gafe a bɛ tɛmɛ yen nɔgɔ min ye Kalana ye Kalanaka bɛɛ bɛ fo radio Sigija FM 98.5 olu fana u bɛ gafe fili fiɲɛ fɛ radio min bɛ yen n'a bɛ FM Kura fana ko fɔ min ye awai ka dɔn gafe Nura FM tɔgɔ la o b'a fili fiɲɛ fɛ o tuma an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waliɲuman dɔn hali bi k'u ni wulikajɔ k'u ni cɛsiri min ye awai ka dɔn Général Kolo in i b'ale dɔn wa ayi a bɛ k'a yɛrɛ ɲini o Général ya Général minɛ fana bɛ sen na o Général minɛ dabɔra dɔrɔn Sambu ne yɛrɛ ye siɲɛ 3 de k'a kɔ
atuna Sambu Kulubali General Sambu Sambu ika tele on la de Sambu dara koso o kuma bi do ke ala ka ni sababu be ye dugu je ka do ndo nga minye awai ka do dingura bengoyola dingura min bengoyola o de ka fo désormais jusqu'à désormais anta fotia minye awai ka do gafi ni ala sona ma minye awai ka do makura kungulu kura o bina yala barakara kura tede ga gafi Nura FM sanfɛ makura du ni ala sona ma Abu Safune Jara kadi ba fo ko koro Abu andendo awo ne ko ngo koro e ko ade o kuma ne ko ndendo o e dedo awo e dede Abu yi amada be ne folo e kele tege da o siga kabila pe ndendo aywa bashi de Mohamed Kulubali fa o kuma ibe fere ke ka camera jo Abu fanana Abu ka ye Safune o ka do Abu Safune Jara ni ala sona ma duna na tawla ale bina kana siginga bi abe an accompagner wati manasi ni ala sona ma gafi kuno mikro be dama aka gafi aka kuna foni kelenteme na yanu chesa Abu Safune yere bien minya o ka do menda e mentigilai yoro kungulo kontiga na kundigi ko kuma Abu salamu alaikum wa alaikum assalam Ijara ba ko bedi torosula formu be ko jugu ko bekay couleur min bi la o kadinye de couleur bulama ko ni kadinye ko nyando nye sadisi aywa o kuma bismillah Abu tabarkala kuma bibulu nyema ambe Nura FM la memba chen muso demsen ma ko ambe be so ma da fe fo ko sobe ka foli ta ka nyashin irema ndengeni abe kuma barala amba fo ka wali mando no de BT yere ka kuma do ka damna bali mado ko ni BT ko ni boli bi asegani zena de donc Nura FM la memba chen muso demsen ma ko ala sunama ina fo nyema ya fo tugumina ni ala ma bashi fushke aw ni ne amena je ka bara ke ɲɔgɔn fɛ mana bonya ani karama kono ni ala sɔnna ma nyema ni ndun kan aywa donc aw y'a faamuya baba adama ye bonya be kuma na lada bonya be kuma kono min ye awai ka do Ameriki ani Faransi min ye Amadu Bagayogo Indonesia awai ka do ka taa se Espagnolu Italie be bonya be kuma kono ni ko ni jarala ka wele ko ni bisiku ka kufo bama kan ko ni ko doma ko ni asili asu ni anw y'a fɔ abe kamara gwanse moma sabu na fɔ ko ni jamu ye maigay korboro ke ka bɔ fo ansongo abi ka bama ka se ko woro faamuya ti sɔrɔ la nga min ye jarake ani terror n'olu y'a minɛ yɔrɔ kɔni an ka taa isa an bɛ dugawu kɛ n'ala sɔnna ma awa sɔni bɛɛ ni ala sɔnna ma an bɛna awa i ka dɔ kunnafoni an b'a daminɛ nka min ye maliyaso Mamadu Umaru Ba awa i ka don k'a bila u kunna k'a fɔ an kɔni ba ka dunankɛ a tɛ dunanya o dan ye bi ye ni ala sɔnna a bɛ bɔ dunanya la o tuma Abu Safunɛ k'a lasurunya dɔrɔn an bɛ sin k'a fɔ ko kɔrɔ Abu k'a jara kɔrɔ Abu a ye de bɛ se ka kɔrɔ fɔ ne tɛ se ka kɔrɔ fɔ aramu tɛ se e tɛ se Maiga n'a ma kɔrɔ fɔ a ka kɔrɔ fɔli man ne o ka d'a kan a fa ye ne n'a ma jɛ ni faya ye bɔli kɔni m'a dɔn kɔni siyɛcogo tɛ k'i nɛgɛla ye a siga t'a la i y'a faamu n'ala sɔnna an bɛ taa ayiwa basi tɛ n'ala sɔnna ma min ye awa i ka dɔn Abu an ka foli b'i ye o tuma min ye Aminata Kansayi nɛgɛw b'ale de bolo an ye awa i ka dɔn kunnafoni an ye a daminɛw sinsin ni ala sɔnna ma an bɛna awa i ka dɔn sinsin berew ta min ye kunnafoni tɔ ye an bɛna don a kɔnɔ yanni turu ka se Abu ma e ni ne an b'a sɛbɛkɔrɔ gosi sɔɔni a tɛna kɛ basi ye ko a n'a bɛ dɛsɛ sabula dugubilakaw sa lada wuli ye o tuma Ami Kansayi alaji ka an bilasira sɔɔni ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan bisimilahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad ibn abdullah sallallahu alaihi wasallam cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba ne tɔgɔ ye Gawusu Kalilu Berete Lalabi Kalakisɛ ne ka arajo waati bɔ 94.5 na e fana ka n'i ta bɔ a la e fana ka n'i ta bɔ a la e k'a to a la ne k'a to a la an k'a to a la parce que fantanw kumada de don fantanw kɔ kunnafoni lamɛnyɔrɔ de don bɛɛ Nura FM lamɛn parce que ne kɔni bɛ Nura FM lamɛn Lala ni Habi denkɛ Lala ni Abi de Lalabi Tunkarange ani kunnafoni awa i k'a dɔn o karamɔgɔba ale ka nana jɔ an jigi kɔrɔ n'aw mago b'a la aw bɛ se k'ale wele a ka nɛgɛjuru sira 67 01 16 16 yalima 77 01 16 16 yalima 74 86 25 25 n'aw ye ninnu wele Lala ni Abi de aw b'a kibaruya sɔrɔ.
ami an bɛ sigi ka na kumaso kɔnɔ waati kɔni bɛ ka taa kandaw awayika dɔ sumana a ko bienvenue Abu min ye awayika dɔ Baba Adama a ko bienvenue Abu Abu i bɛ ka bisimila fan bɛɛ fɛ nka ni Ala sɔnna maaw na dege a la sabu don n'a nataw la Abu awayika dɔ a kuma k'a bi cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ Nura FM sanfɛ Abu y'anw yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn kɔrɔ ye a bɛ arajo dɔn o kuma dunan tɛ arajo ko la nka yan'u cɛ sa Boubacar Traoré bete kunun awayika dɔ bɛ n ka palonbalon na n yɛrɛ jɔyɔrɔ n bɛ fu ɲɛkili fila bɛ panw Ala ni awayika dɔ kɔnɔ gan bolo n bɛ muso dɔ a ye n wele a bɔ Faransi a ye awayika dɔ tɔrɔmɔɲɔ ci puis a nisɔndiya barika bonyana dɛ n ɲɛ bɛ don dɔ dɔrɔmɛ kelen a ka fisa don dɔ ba kelen wallahi don dɔ dɔrɔmɛ kelen ka fisa don dɔ ba kelen a ko awayika dɔ ne ko n balimamuso n k'i tɔgɔ a ko dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ko kanu don ko kanu don kanu min don i ka dɔn k'a fɔra n'i bɛ fɛn o fɛn min kɛ kanu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ k'o de ta ka di joona o bɛ taa n'i ye arijinɛ kɔnɔ fo arijinɛ sodumanba di donc a ye awayika dɔ 100 euros o bilala ka na min ye Congo bila n jufara nka ko min ye awayika dɔ Boubacar Traoré ko ta min kan ka d'o ma o fɔra ka da kosɛbɛ i y'a faamu a ko n ka i t'a di ma n b'a di ma nka i b'a fɔ kosɛbɛ sɔgɔmada in na kana ɲɛ fa de b'i la a bila ka na fana a fana y'a di ne ma bon a y'a di ma i ka tɛmɛ de la même pasi de bɛ fɔ sɔgɔmada in na ɲɛma sɔgɔmada in na i solila ka n lakununi ni kunnafoni de ye ko an balimamuso a ye nin nafolo in a y'a ci ka na kosɛbɛ nka an balimamuso an ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan a bɛ se a tɔgɔ ɲɛfɔ an ye cogo min na a ma sɔn dɛ a ko a y'a kɛ Ala de kama a ɲɛma sɔgɔmada in na nin baara in a ye marqué kosɛbɛ a ko ten dɛ a ye baara mun kɛ nin a ko a y'a fɔ dɛ a ko jɛ man jugu jɛ daminɛ tɛ fo laban nka ale kɔni bɛ kama dɛ ayiwa ɲɛma bɔ yan ko hali bi ko Ala k'an to ɲɔgɔn ye nka a ko n ka min d'i ma ko seliba wɛrɛ de ko n k'a d'i ma dɛ abada ayi o ma f'i ye a ma f'i ye ten a fɔra ko a kana tɛmɛ bi yɛrɛ kan k'a kana tɛmɛ bi kan o de fɔ de ye ayiwa basi tɛ o tuma a bɛ d'i ma Baba kulo banna ko ye i y'a fɛ sisan Baba bɔ a diyara dɛ Sumela ɲɛma mun ye alimaɲari ye an bɛ foli ta ni k'a fɛnɛ sɛgɛrɛ sɔn in waati na a sɔgɔlen ma an na an ka taa n dɔgɔ awayika dɔn an sigi kun de ye gafe wa ni min fɔlen filɛ nin ye bi lafiya tɛ ye sa dɛ ayi lafiya tɛ ye dɛ i b'a ye sanza min ye awa Kulubalilakaw i m'a ye Sambu Kulubali bɛ k'an wele a b'a fɔ ko wari de bɛ yen i kana taa baara kɛ i sigi ko wari ne ka 100 euros i ti dɔrɔmɛ sɔrɔ a la min kan ka di Boubacar ma o bɛ don a ma o y'a bannen Samu i tɛ foyi dun Ala k'a ni sababa an ka taa o kumana Fasiri an bɛ taa n'a ye Fasiri min ni b'a ta n b'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko l'indépendant awayika dɔn ale kuma bɛ maa min kuma b'a kɔnɔ sɔgɔmada in na a bɛ Musa Sayon Kamara a b'o ko fɔ n dɔgɔ Musa a ye a yira k'a fɔ Baba Adama ta ye kabako ye dɛ Baba kumara wa ko moitié fɔra o tɛ cɛ ye ya ko ninnu dun Baba b'a ɲɛ dɔn koyi awɔ écoutez ya ko ninnu Baba moitié Baba i tɛ sabali moitié ma fɔ dɛ min fɔra o bɛ répéter wa Sayon Kamara a kumana ko min ye awayika dɔ Choguel Kokala Mayiga wuli ka jɔ ni cɛsiri min bɛ ni awayika dɔ a kun fɔra ko a bɛna kɛ awayika dɔ CNT o ɲɛkɔrɔ Choguel a y'a kɛ gouvernement ka kungilinna ye min ye n'o bɛ plan d'action gouvernemental n'o b'o kofɔ hakilina ni miirina min bɛ se k'a to an bɛɛ bi lafiya i ka dɔn k'a fɔ hakilina n'o miirina Choguel y'a bɔ ka bin awayika dɔ CNT bulonba o kɔnɔ maaw ɲɛkɔrɔ a kɛra jumadon tɛmɛnen a ko Choguel Kokala Mayiga a y'i sinsin awayika dɔ fɛn 4 kan min ye dili awayika dɔ n'o bɛ awayika dɔ jɔsen 4 kofɔ jɔsen 4 min bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sababu ye Mali bɛ kunkɔrɔta sɔrɔ awayika dɔ transition bɛ taa ban waati min a k'o de siratigɛ la Musa Sayon y'a jira k'a fɔ min ye awayika dɔ kalo 2 Choguel sugandilen k'a kɛ premier ministre ye anw ka jamana in kɔnɔna na Choguel wuli ka jɔ kɛ hakilina ni miirina sira minnu ye Choguel ye awayika dɔ olu bɔ k'o bin national de transition n'o bɛ CNT maaw n'a b'olu kofɔ a kɛra olu de siratigɛ la Choguel Kokala Mayiga awayika dɔ sigi ni 4 n'o bɛ nguloma 4 kofɔ ale kɔni hakili la k'a fɔ ni jamana sinsinna o kan a ka ca Ala fɛ ɲini fɛ o bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye a ko n'i y'a jateminɛ conseil national de transition n'o bɛ député bulon transition ka député bulon i ka dɔn k'a fɔ a maa dɔw kun tɛ yen dɔw yɛrɛ bɛ yen u ye awayika dɔ yamaruya ɲini n'o bɛ permission ko fɔ awayika dɔ olu tan bɛɛ nka anw ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga awayika dɔ nin maa kofɔlen ninnu de ɲɛna plan d'action gouvernemental awayika dɔ a ye sɔnni sigi o kan a kɛra nguloma 4 a y'a jira k'a fɔ k'olu ka hakilina kɔni sigilen bɛ o de kan hali n'o y'a sɔrɔ danfara bɛ ale ni awayika dɔ Moctar Wane ta ni ɲɔgɔn cɛ sabu Moctar Wane awayika dɔ ale kun ye nguloma 6
wɔɔrɔ ale kun y'i sinsin o de kan kosɛbɛ Fasiri Keba a ko awai ka dɔn nin bɛ ka kɛ waati la waati min awai ka dɔn Sogɛli Kokala Mayiga a ye min fɔ CNT maaw ɲɛna a ɲinɛna fɛn min kɔ kosɛbɛ ni awai ka dɔn maa caman ye awai ka dɔn sɔni sigi a kan o bɛ kɛ l'école karamɔgɔw ani Mali yɛrɛ ka l'école ko l'école karamɔgɔw tɛ dɛ nka Mali école ko yɛrɛ awai ka dɔn a bɛna k'a ci k'a kuraya yalima hakilina minnu kan ka na maa dɔ bɛ yen n'o bɛ awai ka dɔn min ye synergie o ɲɛmaa ka d'éducation min bɛ awai ka dɔn o ɲɛmaa dɔ ko fɔ o kɔni kumana a ko kan kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don nin kɛra waati la waati min ni article 39 ko kɛn bɛ bisi basa ye anw ni awai ka dɔn gouvernement ni école karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nka premier ministre ka n'i sigi ka nin awai ka dɔn ninnu fɔ nin cogo in na k'a sɔrɔ awai ka dɔn a ma fɛn fɔ ka sɔni sigi o kan o ye fɛn min n'a ye awai ka dɔn maa caman kamana guwa nka chef de gouvernement a kɔni ye min fɔ kosɛbɛ o de ye k'a fɔ min ye awai ka dɔn article 39 maaw k'u hakili sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la l'école karamɔgɔw u k'u hakili sigi u kana u ja wuli ni ala sɔnna ma min ye article 39 k'a fɔ ko awai ka dɔn a bɔra ma yalima u y'a kɔkari k'a sen bɔ a la k'i ka dɔn k'a fɔ o ma kɛ fiyewu article 39 b'a nɔ la wa ni ala sɔnna ma kalo nataw la u bɛna ye k'a fɔ awai ka dɔn a baara la awai ka dɔn a nɔ fana ye min ye u bɛna o ye u ka saraw la Fasiri Keba a ko premier ministre awai ka dɔn a ye sɔni sigi nin kan o kɛra Adama Fɔnba an bɛ k'ale di min tɛ nin si ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ fɛn saba bɛ yen Sogɛli ka nin kuma bɛɛ lajɛlen i b'o fara ɲɔgɔn kan kelen lakana fila politiki saba ɲɔgɔn dɛmɛ awai ka dɔn a bɛ tali kɛ o kan kosɛbɛ kuma ta ni min ye a y'a jira k'a fɔ ko anw ka ba Maliba ko n'i y'o ta k'o lajɛ i b'a ye k'a fɔ Mali in gɛnbɛ i b'a fɔ ko awai ka dɔn banabatɔ min ni fɛɛrɛ ni dabali ma kɛ awai ka dɔn a yɛrɛ ka ko bi kɛ c'est tout c'est fini a ko premier ministre a ye sinsin awai ka dɔn fɛn ninnu kan n'a bɛ tali kɛ awai ka dɔn naani fɔlɔ lakana in kɔnɔna na hakilina ni miirina caman awai ka dɔn o bɛ a la jango tɛ DDR ka awai ka dɔn mɔɔw ka maramafɛn minnu la n'o b'a jira k'a fɔ k'u désarmer ka tila tuguni ka fɛɛrɛ ani kɛ k'u disu u ka awai ka dɔn jɛkulu ninnu k'o bɛɛ ci k'o bɔ yen ka sɔrɔ k'u recruter k'u don baara la baara min bɛ yen ni awai ka dɔn bɛ se ka kɛ ungunafan yɔrɔ Fasiri Keba a ko awai ka dɔn Sogɛli kelen ka nin bɛɛ lajɛlen fɔ Sogɛli sɔni sigi fɛn caman kan min bɛ tali kɛ ka maramafɛn ɲumanw ɲini a n'a ɲɔgɔnna caman ta ko filanan o de anw ka politikiw k'a lajɛ politiki bunnagu kan ani jamana cakɛdaba minnu bɛ yen yɛlɛma minnu bɛ se ka don olu la o kɔnɔna na Sogɛli y'a jira k'a fɔ accord d'Alger o relecture ko kuma min n'o bɛ ka fɔ ni ala sɔnna o bɛna kɛ nka warimugu min bɛ yen n'o kan ka t'o dafɛ a ye miliyari 100 Fasiri Keba a ye min sɛbɛn o y'o ye Fasiri kɔnɔ hali bi a y'a jira k'a fɔ min ye awai ka dɔn siginiden sabanan o bɛ tali kɛ kalataw kan Sogɛli ye kalata ninnu ɲɛfɔ ka unique de gestion sigi sen kan jɛkuluba kelen ka bɔ yen an ka kalata sariya dɔw bɛ yen olu fana fɔ a ka lajɛ yɛlɛma ka don olu la mɔgɔw bɛɛ bɔlen kɔ Sogɛli ko min ye awai ka dɔn ka hakilina ɲuman ni miirina ɲumanw ta jamana ladonko ɲumanya yɛrɛ sira fɛ n'o bɛ bonne gouvernance ko fɔ o kama wulikajɔ caman bɛ yen min kɔni bɛna kɛ o wulikajɔ ninnu kɔnɔna na ɲangini bere bɛ yen awai ka dɔn ɲangini bere min bɛ ta ka da maaw kun minnu bɛ gasi ta ka ɲɛsin jamana in ma o kuma k'a fɔ ko maa bɛ to ɲangini baliya ayi o kuma t'a la bilen Sogɛli ko minnu fana bɛ yen n'u ye awai ka dɔn ma hɛbɛ n ka sira tɛ n bolo ko fɛn di bɔ a la a da bɛ kɔni ye sunɔgɔ t'i ye Fasiri Keba ko a ko kuma na sa min ye awai ka dɔn Sogɛli a ka programme yi min ye awai ka dɔn Amadu Mayiga ale kɔni ye maa ye min bɛ awai ka dɔn wasabulon na a y'a jira k'a fɔ min ye nin ko ye programme yi jɔn ko ala a bɛ n'a fɔ awai ka dɔn fɛn dɔw fasodenw caman olu nakili fɛn tun bɛ taa nin sira fɛ nka Sogɛli ko a ka programme yi kɔnɔna na warimugu min bɛ yen n'o bɛ taa nin ko da fɛ 2050 miliyari 2,50 o mugu de kan ka taa awai ka dɔn nin ko da fɛ nin ko kɔnɔna na hali bi awai ka dɔn sigikafɔw bɛna kɛ o sigikafɔ minnu bɛ yen awai ka dɔn ko min bɛ taa o fana da fɛ a bɛ miliyari 2 kunkan fɛn bɔ dɔw y'a jira k'a fɔ nafa tɛ foyi den kelen tɛna fɔ o kɛnɛ kan min ma deli ka fɔ o tuma yan'an ka miliyari 2 ta ka t'o fili te ko sigikafɔ awai ka dɔn fɛɛrɛ wɛrɛw ka ɲini sigikafɔ minnu kɛra ka tɛmɛ o miirinaw n'o hakilinaw an ka sinsin olu kan baara ka kɛ n'olu ye nɔgɔ kuma na sa wariko kuma kɔni bɛ sen na 2050 miliyari 2,000 miliyari 50 k'o de bɛna laban o ka se kɛ ala k'a ko ni sababu Musa Sayon Kamara a ka Fasiri don l'indépendant o ka bidon bɔli i bonya b'a la ɲɛma bonya a diyara n ye ne y'i bolo bɔ ne bɛ Keleku bisimila n bɛ bɔ ni Fasiri min ye sɔgɔmada na u k'a ma ko Soir de Bamako Soir de Bamako maa min kumalen don a kɔnɔ o de Umar Anguiba dɔgɔnɔkɛ a kumara i n'a fɔ i bɔra k'i da don a la cogo min na mun ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ye n'ale y'an ka jamana premier ministre ye juma tɛmɛnen jumajigiw yɛrɛ baara bɛɛ lajɛlen bannen ka ban Sogɛli Kokala Mayiga a tun bɛ min CNT maaw ɲɛkɔrɔ Fasiri Keba a y'a jira k'a fɔ ko mun ye nin ko kunna a ju ko a bɛɛ lajɛlen na fɛsɛfɛsɛ bi sɔgɔmada in na mun ye CNT maaw yɛrɛ o ɲɛkɔrɔla la nka a y'a jira k'a fɔ
mun ye Omar Angoyiba ye a ko Sogɛli ka kɔrɔfɔ ninnu na n'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya belebele ko o b'a kɔnɔna la koyi gɛlɛya mun na a bɛ kɛ sababu ye kɔrɔfɔ mun yɛrɛ fɔlen filɛ Sogɛli bolo ni ka yɛlɛma caman ni ko o don a ko la mun ye Omar Angoyiba ale ko Sogɛli ko kala Mayiga a ka nin plan d'action gouvernemental a ko a y'a kolon a bu kɔni k'o bɛɛ bɔ ɲɔgɔn na juma tɛmɛnen i bɛ kosɛbɛ Sogɛli kɔni y'a jira k'a fɔ ko mun ye bɛnkan sɛbɛn mun kɛra anw ni Bamanansiw cɛ n'an k'a ma ko accord d'Alger a ko o bɛna kalan kura ye o bɔlen kɔfɛ a y'a jira k'a fɔ ko mun ye anw ka lakanabaaw ye n'a bɛ sɔrɔsiw n'a ɲɔgɔnw ko fɔ a ka ja ko minɛ fo ka taa fara mun ye cɛdenw kan o na ɲini ka d'u ma walasa baara in a bɛ se ka kɛ cogo min na o bɔlen kɔfɛ kalata jɛlen tilennenya ka mun ye Sogɛli kɛnɛndenw ma a bɛna nin baara ninnu a bɛna taa sira jumɛn de fɛ a ko o mun ye CNT a n'u bɛ jɛ k'a batiri ɲɔgɔn fɛ sɔgɔmada in na Umaru Angoyiba ale ko ni du ye Sogɛli ko kala Mayiga n'i y'a ka kɔrɔfɔ ninnu jateminɛ k'a lajɛ ɲɛmaaw b'a la ko a bɛ Sogɛli kɛ k'o ye gaba a ko k'an ka na fɔlɔfɔlɔ mun ye transition yɛrɛ i bɛna ye k'a fɔ ko a kuntala janya tɔ tɛ tɛmɛ kalo 8 o ɲɔgɔnna kan ni Sogɛli ko kala Mayiga y'a jira k'a fɔ ale bɛna fɛɛrɛ o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na jamana kɔnɔna la mun ye ka sɔrɔ ka kalata tilennen ko o kɛ k'o ye fɛn ye ko a bɛ kɛli bɛ gɛlɛya fo k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya a ko ni dun y'a jateminɛ Sogɛli y'a jira k'a fɔ ko ale bɛna fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ cɛdenw fara mun ye maramafɛnw kan a ka ɲini ka di an ka lakanabaaw ma kɛlɛ a bɛ se ka kɛ cogo min na nka mun ye fasirikɛba ye Umaru Angoyiba ale y'a jira k'a fɔ Sogɛli ka nin kɔrɔfɔ ninnu ko an bɛ se k'a fɔ ko a tɛ se ka kɛ yɛrɛ koyi ko kuma diyara an na yɛrɛ ko a tɛ se ka kɛ cogoya si la o sabu mun ye lakanabaliya yɛrɛ ye ko o kɛlɛ ka bɔ mun ye Mali kɔnɔna la ko a bɛ san caman ban ko ma ko partenaire olu ko danna nka jaabi mun sɔrɔ olu la o ma kɛ mun ye wasa ye koyi sabu malidenw ma wasa o jaabi la a ko mun ye CNT maaw ye n'o bɛ conseil national de transition maaw ko fɔ n'u kɔni ye Sogɛli ko kala Mayiga a ka nin plan d'action gouvernemental n'u ye a kɔni ka a valider bi ko an k'an sigi n'a ye k'a fɔ a ko transition ko a kuntala ko dɔɔni bɛ sɔn ka fara a janya kan fatirikɛba kumara hali bi mun ye Umaru Angoyiba ye a y'a jira k'a fɔ fɛn mun bɛ yen n'a bɛ maa kamana gan i n'a fɔ i bɔra k'i da don a la cogo min na nafolo kasabi mun o bɛ ka ɲini nin ko in fɛ miliyari 200 ani miliyari 50 ko o de 200 jumɛn ba fila an ka cɛ fana miliyari ba fila miliyari ba fila ani miliyari 50 wala ko o de kan ka fara ɲɔgɔn kan miliyɔn jan b'a kɔ dɛ miliyɔn jan b'a kɔ parce que 300 et quelques millions don o b'a kɔ kana ɲinɛ o kɔ ou bien o bɛ n'o d'a ma o bɛ fisaya dɛ k'o d'a ma k'o d'a ma an ka cɛ a ye ɲɛma kan bon e ka problème tɛ kana kɛ cɛkɔrɔba ka foro ni nin sugu fɔra dɔrɔn i bɛ Amina de fɔ a kɔni ka di n ye Amina nka ni ayi ayiwa n y'a fɔ Amina a banna nin ɲuman kɔni m'a fɔ dɔrɔn Amina n y'a fɔ Amina ala bɛ kuma dɔw ni sababa bɛn sa fɛn wɛrɛ di wa kuma fana kɛ e sigilen tun bɛ ni buruburu min cira e ma sɔgɔma in e sigilen tun bɛ ala mun sigilen tɛ na alors a fɔ maa i ka to ka i da ɲuman jɔ i yɛrɛ la ani cɛ bisimila fatirikɛba ka fɔ la a ko nin kasabi mun ka fɔ ne ta miliyari 2,000 ani miliyari 500 a n'a kunkanfɛn ko Sogɛli ko de bɛna ɲini a ye baara belebele 4 mun fɔ ko o na kɛ ko o baara ko o kɛ a banna nka fatirikɛba a ko ni dun y'an ka jamana in wakane jateminɛ k'a lajɛ mun ye diɲɛ banajugu mun bɛ yen nin waati na n'an k'a ma ko coronavirus o surutula anw fɛ yan bon mun ye lakanabaliya ye o fana ɲɔɲɛlen don anw fɛ yan kosɛbɛ o kɛra sababu ye min ye an ka jamana nafoloko yɛrɛ ni ka a bɛɛ lajɛlen bisi basa a ko ɲininkali mun to min n'a bɛ sigi ni nafolo mun bɛ ka fɔ Sogɛli bolo tan ni nafolo a bɛna sɔrɔ cogo di ko hali ni an dɛmɛlikɛla jɛkulu olu y'u ka fiɲɛ bɛɛ lajɛlen cɛ ka di an ma ko nafolo in ko a tɛ sɔrɔ k'a tɛ sɔrɔ dɛ a kana fɔ dɛ a bɛ se ka sɔrɔ dɛ maa tɛ ala bɔ fan dɔn ayiwa nka fatirikɛba a tun bɛ sɔrɔ cogo di ko ani CNT maaw k'u bɛ jɛ k'a marasi kɔni ka a batiri ɲɔgɔn cɛ min ye sɔgɔmada in na CNT maaw ɲɛkɔrɔ fatiri dɔn an y'a sama ka bɔ sɔgɔmada in na sɔrɔdi Bamako o kɔnɔ la Umaru Angoyiba ale kɛlɛmkalatigi ɲɛma i bonya a b'a la ndɔgɔ Umaru bi fɔ ka waleɲuman dɔn dɔgɔnɔkɛ Umaru Angoyiba k'a ni cɛsiri wa hali bi kunnafoni an bɛ taa n'a ye kunnafoni min bɛ yen n b'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko la sirène n'i y'o ko fɔ min ye awa i k'a dɔn Abdramane Doucouré ale ye n yɛrɛ dɔgɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ fasirikɛba don nka min ye awa i k'a dɔn cɛkɔrɔba o ye n tɔgɔma ye Mamadu Doucouré a filɛ nin ye Dumanzana a Petit Paris an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an ka cɛkɔrɔba don Abdramane Doucouré a di a kuma bɛɛ ndɔgɔ min ye awa i k'a dɔn Sogɛli ko kala Mayiga y'i da don kuma min na n'o bɛ tali kɛ yurugu
jurugu away ka do o keleli ina fi bora ka min fɔ e ka do ka fɔ bi na fɔ daga wula dɛ tiɲɛ away ka do min ɲini ka bange sabu min ye away ka do kiiri tigila do min ye away ka do maa minnu bɛ n'o ye tɛgɛjugu ye n'o bisi ka tulu bɔ away ka do o maa minnu bɛ n'u ye o kɛ waati tɛmɛnenw na ka tiɲɛni jugu ta ka ɲɛsin jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ away ka do Ibrahim Boubacar Keita o ka waati jɔnko ala away ka do wulikajɔ kɔni kelen bɛ u nɔfɛ fasiri kama a jira k'a fɔ min ye away ka do transition kɛrɛnkɛrɛnnenya la away ka do Assimi Goïta ani Choguel Kokala Maïga olu ka waati k'u kɔni bɛ don min na i ko bi o ye fɛn min sugandi o de away ka do ka wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ teliyala maliyɛnw away ka do u bɛ ka fiɲɛ sama ni sira min n'o bi tali kɛ gɛlɛya min b'u dala n'o bɛ away ka do sun tigɛ balajuguw ko fɔ min bɛ se k'a to olu bɛ tɛgɛ bɛ da u kan cogo min o de sira tigɛ la fasodenw k'u bɛ fɛ ka min dɔn o de away ka do cɛniba minnu bɛ yen n'u kɛra jamana in kɔnɔ waati tɛmɛnenw na kiiri tigilamɔgɔw kan ka wulikajɔ kɛ teliyala olu nɔfɛ fasiri kaba y'a jira k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita o ka waati dɔw kɔni bɛ yen u y'u ta kɛ sa ɲɛw de gɛnbɛ jamana in na k'a susu k'a joli bɔ u tɛ hali siran away ka do hali jɔrɔ kisɛ kelen u t'u la fasiri kaba ko n'i ye jateminɛ kɛ k'i b'a ye k'a fɔ min ye away ka do anw ka loi de programmation militaire ni away ka do warimuguba taara miliyari caman ka suru o fan fɛ miliyari ba kelen dɔw ye ala minɛ k'u da don away ka do o la k'o hɛnɛmu k'o ko kɛ c'est tout c'est fini fasiri kaba ko avion min bɛ yen n'o bɛ avion militaire ku fɔ olu sanna cogo min na jamana in kɔnɔ bɛɛ b'a kalama avion militaire ninnu u nana away ka do a kɛra anw bolo fofon disiga ye sabu avion away ka do n'i ko militaire avion militaire fɛn min tɛ se ka kisɛ ci a tɛ se ka pan yɛrɛ o ye fɛn ye fɛn min n'a bi maa kamana gɔngo ye ni anw taara ka taa an ka wari d'u la minnu y'a feere anw ma olu tɛ dɛ an minnu taara san an y'a san ni hakilina minnu ye ani miirina minnu ye anw de b'a dɔn ni 400 dir'i ma taa buuru 400 san ne nana ni buuru ne taara a ponponpogolulama san ka na ni 200 ye tugusawo a to 200 taara yɔrɔ min i b'o ɲɛfɔ o kumana sa maa minnu bɛ yen n'u ye jamana in wari n'u y'a manje tɛgɛjugu u b'a fɔnɔ min ye away ka do ne kɔni bɛ yɔrɔ min na bi ne tɛ n ta yafa dɛ ne ka dɔrɔmɛ kelen sale o bi maa min kɔnɔ a ka kɛ jolikuru in kɔnɔ jolikuru ani nɛ i k'a fɔnɔ awɔ jolikuru ni nɛ hali safuru la i t'a kɛrɛfɛ n b'o f'i ye dɛ jamana nafolo k'i da don a la k'a manje k'a dun cogo min ka di u y'a dun non yafa ko t'o la dɛ moi je ne yafa pas o ko de hali kana o ɲɛɲini u y'a dun dɛ voilà a dunna kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ baba adama bɛ ka min fɔ o de cɛ frontière ka datugu a banna o kumana san bɛ don min na maa minnu bɛ yen n'u ye nin ko in kɛ siga tɛ min na nin dɔgɔkun in min daminɛtɔ filɛ bin tɛnɛ a ko i b'a fɔ kiiri tigilamɔgɔw u kɛn bɛ k'a fɔ ɲɔgɔn ye a fɔra cogo min yarabi a ma ala k'a kɛ ten n'o tɛ maa caman bɛ yen minnu kɔni kɛra sababu ye ka jamana in sigi a sentigɛ kɔnɔ olu bɛ bɛn yala u bɛ yala la min ka d'u ye u b'o kɛ jamana in kɔnɔ taati mɛnɛ sisi bɔ o kuma f'a ka lajɛ i ɲɛma jɔlen na ka hakɛ ka d'i ma jamana yɛrɛ bɛ se ka lafiya o de la n'o tɛ dɔw b'a miliyari manje dɔw bɛ ka away ka do 200 ɲini a tɛ ka sɔrɔ o tuma ala ka tiɲɛ dɛmɛ Abdramane Doucouré la sirène a ka fasiri don i bonya b'a la bonya a diyara n ye radio ye Nura FM ye 94 tɔmi muruburu 5 nɛgɛjuru sira kelen pewu 76 33 43 03 n'u b'a di fana ko k'ale tɛ pardonner dɛ a tɛ pardonner o tiɲɛna o y'a dun koyi non o y'a dun dɛ i bɛ ka tile yɛrɛ la i b'a fɔ ko réseau dɔ de sigira c'est-à-dire des gens mɔgɔ yɛrɛ tɛ Maliku la c'est-à-dire Mali t'u ka problème ye ayi an k'a dun dɔrɔn est-ce que e y'a dunna dɛ mobilibaw ka san forow ka ɲini i b'a k'u ye san 20 wa san joli min kɛ fanga nɔfɛ u yɛrɛ ɲuman na tɛ u namara karisa ye namara ye i b'a k'o bɛɛ tɛmɛnen dɛ o tun bɛ k'o de rattraper u ye dunni kɛ koyi ça c'est pas beau mangement kɛra dɛ ni san 7 in kɔnɔna la y'a dunna o tuma n'a dunna a bɛ fɔnɔ a banna a dugu wele Assimi bɛ yen u b'a fɔnɔ Assimi Onzo nɛgɛ haya a bɛ yen a n'a ka Choguel voilà Choguel Damu Choguel ya Choguel Tarawele de o subhanallah ayo te kansa yo Choguel Maïga di i b'a dɔn Choguel Kokala Maïga voilà ne yɛrɛ jamu ne jamu e jamu Maïga a banna Onzo mɔgɔ a banna an tɛ lafiya bilen e ka lafiya min Choguel Kokala Maïga n y'o f'i ye awɔ premier ministre ça c'est Maïga awɔ voilà ayiwa ni ko ten communicateur le procureur c'est mon dɔgɔnin il est Touré voilà ale tɛ Touré min jiginna Kuluba ka taa Dakar dɛ yɔrɔ waati dɔ kɛra Tourélakaw bɛɛ yɛlɛmana Dakar dɔw taar'u yɛrɛ sɔrɔ fo Faransi awɔ Tourélakaw min taara yɛrɛ sɔrɔ Faransi o ma taa o kɔlɔlɔ fɛ dɛ
o kuma ye avocat de ya awɔ ne avocat o ye Adama Ture ka avocat de quoi ne ma Adama f'i ɲɛna koyi e de ko Ture la ka mun dama yan bisimila ko tɛmɛ ni fasiri ayiwa basi tɛ ɲɛma an bɛ taa ni fasiri ye mun ye Azala Express n bɛ ale ta ɲɛma mun ye Bilikan Boli ye i danyɔrɔ a dɔnnen don dɛ siga t'a la Opération Delta n'a ko fɔra nin fana bɛ yuruku aw b'a a ko fɔ Azala Express maaw ni y'u ka élection ni y'u ka fasiri u ye o ye u ko mun ye blende mun bɛ yen blende na ale ko fɔra maliden caman kɔni u b'a a dɔn ko blende tifɔn ko a kɛlen bɛ ka sunɔgɔ ni ka a tigɛ ka bɔ min ye an ka jamana premier ministre kɔrɔ n'o bɛ docteur Bubu Sise ko fɔ ko a kɛlen bɛ ka sunɔgɔ ni ka a tigɛ ka bɔ a ɲɛ la bi dɛ fasirikɛba ka fɔ la a ko nin yuruku mun na a kɛra nin blende tifɔn na a ko a dossier ko a bɛna dayɛlɛ n'i ye nin blende tifɔn ko a bɛ maramafɛn ko a b'o ko fɔ a ka ja ko mun ye ni maramafɛn ninnu dɛ a bɔra mun ye Émirats Arabes de ye ni ka sɔrɔ ka na min ye ba Maliba o kɔnɔna la fasirikɛba ka fɔ la a ko kibaruya caman o sɔrɔlen a yira k'a fɔ ko mun ye dunko jugu dunni yɛrɛ de kɛra nin na koyi mangement ko a kɛra nin na fo k'a fɔ ko a kɛra nin na i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka miliyari 100 caman ko o de dunna nin na a waati dun maa mun tun bɛ an ka jamana premier ministre la wa mun ye ministre de l'économie des finances o fana kun don n'o bɛ docteur Bubu Sise ko fɔ a ko nin ko in ko fɛn dogolen tɛ a la koyi wa k'a fɔ ko a ye dunan nin kɔnɔna la wa ko dunan tɛ nin kɔnɔna la patikɛba ka fɔ la a ko k'a bɛ maaw hakili lajigin dɔɔni k'i bɛna ye k'a fɔ ko ale docteur Bubu Sise nin blende tifɔn ko in na ko a yɛrɛ kɔni ye waati dɔ kɛ a taara mun ye Émirats Arabes o kɔnɔna o la a ko mun ye Émirats Arabes ye olu maaw kɔni y'a laɲini ko mun ye blende 100 ɲɔgɔnna ko o de dira ba Maliba a ma nka mun ye blende 100 la k'i bɛna ye k'a fɔ ko ba Maliba ko an ye blende 20 dɔrɔn de an y'o san ko Émirats Arabes ko olu y'a tɔ bɛɛ lajɛlen da an ma fi sabililayi kana lawo gan fɛn mun bɛ n'a bɛ maa kamana gan k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye o miliyɔn caman ye miliyari caman ye mun ye blende ye hali Émirats Arabes maaw ye mun di k'u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ facture ye ni ka taa gosi tey an ka trésor o kɔnɔna la ni ka a nafolo ni k'a bɛɛ lajɛlen sama k'a bɔ k'a kɛ komi ko a 100 bɛɛ lajɛlen de sanna k'a sɔrɔ ko mun ye 20 dɔrɔn ko o de sanna fasirikɛba ka fɔ la a ko nin waati laban ninnu kɔni na mun ye an ka jamana kiritigɛlakaw ye sifin minnu bɛ kiritigɛlakaw kunna bi a k'u kɔni y'a jira k'a fɔ ko sɔɔni ko nin dossier in k'a bɛ dayɛlɛ ko nin dossier in ko sɔɔni ko malidenw k'u b'a kibaruya sɔrɔ ala ko kɛ fasiri do sɔgɔmada na an y'a sama ka bɔ Azala Express kɔnɔna la i bonya a b'a la ayiwa n dɔgɔ baasi tɛ min ye awa i ka dɔn min ye Mamadu Umaru Ba awa i ka dɔn an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn sanga ani waati kumaso kɔnɔna na a bɛ ka awa i ka dɔn Maliba Mumu awa i ka dɔn Mamadu Umaru Ba f'a ye ko a bɛ sira fɛ n'a kɛra min ye a na ɲɛfɔ a ye o kumana sa min ye kunnafoni i ka dɔn a camanba bɛ an bolo kɔrɔ nka min ye nin waati in na an bɛ awa i ka dɔn min ye Abu Safunɛ Jara kɔrɔ Abu awa i ka dɔn a yɛrɛ bi yan o kuma article 1 b'a bolo a bɛna ka na o fana mada yalisa min ye awa i ka dɔn maaw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la nin waati in na o kuma Abu Safunɛ bisimila ɲɛma i ka dɔn ka fɔ n bɛ n tɛgɛ bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indépendant ale ka bin ntɛnɛndonya bɔ la ni o bɛnna août kalo tile 2 san 2021 i ka dɔn ka fɔ a bɔko 5,267 ɲɛma i ka dɔn ka fɔ camancɛ bolo ye kɛrɛnkɛrɛn Farabugu ani Dinanguru ko an ka taa yen dɛ i ka dɔn ka fɔ Farabu ani Dinanguru tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ dugu min bɛ yen ni o cogoya ko Sɔngo ni a bɛ ɲɔnɔ mara la fɛn min bɛ tali kɛ jadimaw la ni o ye banbanci kɛ wale mɔgɔw ye i ka dɔn ka fɔ ko u kɛmɛ ka nin dugu in daminɛ a bɛ kalo 1 bɔ bi ɲɛma i ka dɔn ka fɔ ko kabini waati dɔ la ɲɔnɔ mara dugu min bɛ yen ni o cogoya ko Sɔngo i ka dɔn ka fɔ jadimaw ko u ka wulikajɔ bolo cayara nin yɔrɔ in na i ka dɔn ka fɔ jadimaw ka dɔn ka fɔ ko u ni donsow kun kɛmɛ ka tɛgɛnɔbila min kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn ka fɔ o tɛgɛnɔbila papiye ni o ye a sariyakisɛw ye mun ni o ye a violer ni o ye k'a suɲɛ i ka dɔn ka fɔ Dinanguru ale mara kɔnɔna na Sɔngo i ka dɔn ka fɔ ale kɔni an bɛ waati min na komi bi jabali jadimaw k'u kɛmɛ ka nin yɔrɔ in ko k'a minɛ ko a bɛ kalo 1 bɔ kabini juillet kalo 29 waati la i ka dɔn ka fɔ fɛn min bɛ tali kɛ jadimaw la ko u kɛmɛ ka u ka daga don nin dugu lamɔw kan fɛn min bɛ tali kɛ dumuni ko ani furako ko gɛlɛya n'an bɛ don nin bɛɛ lajɛlen na Sɔngo ko o yɛrɛ ye dugu min ni a bɛ
Jabali ale mara kɔnɔna na ka ka fɔ ani Jabali o man jan ɲɔgɔn na o ka ka fɔ Songo ko o ye dugu ye min ni kilomètre hakɛ damadɔ o bɛ ani Jabali cɛ ka ka fɔ an bɛ waati min komi bi jadima minnu bɛ yen ni u bɛ groupe min ni o cogoya ko le Katiba Ansardine de Masina ka ka fɔ ko u kɛmɛ ka wuli ka jɔ bolo da ka fɔ ni dugu in kɔnɔ maa ti don maa tɛ bɔ ɲɛma ka ka fɔ Fasiriba ka fɔ la ko waati min na u ye ɲininkali u y'a tɛngun ka ka fɔ ko duguden dɔ kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ don min komi bi a ka ka fɔ ko Songo ko da bɛ u ye ko sunatu yɛrɛ ka da ka jadimaw kɛmɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ maa ti don maa ti bɔ bana fɛn min bɛ tali kɛ wuli ka jɔ la ko o kɔni bɛ senɔ ka fɔ Mali armée an bɛ waati min komi bi ka fɔ ko olu bɛ Jabali ka dɔw fana bɛ Gomakura n'a ta o ta i ka fɔ jadimaw kɛmɛ ka nin dugu in minɛ ko an bɛ waati min komi bi armée mɔgɔ ma wuli ka jɔ foyi boloda min bɛ se ka to dugu in bɛ se ka bɔ Bamaji olu ka bolo kan an bɛ waati min komi bi ka ka fɔ Songo ko gɛlɛya kɔni bɛ u bolo ka sababu kɛ baloko ani dumuniko ko o gɛlɛya mɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ fɛn min bɛ tali kɛ jadimaw kɛmɛ ka u ka dugu in k'a dala minɛ ka fɔ fɛn min bɛ tali kɛ wuli ka jɔ la Haut Conseil islamique cogoya la olu kɔni bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ an bɛ waati min komi sisan an bɛ samiyɛ o waati la i n'a fɔ samiyɛkɛlaw cikɛlaw ani baganmaralaw u bɛ se ka don u ka foro kɔnɔ ka foro sɛnɛ cogo min na ko nin kɛ bɛ gɛlɛya min ni a ta bɛ ka Songokaw sɛgɛrɛ ɲɛma ka fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ Haut Conseil islamique la olu kɔni bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen na walasa fɔka bɛɛ ani bɛɛ bɛ se ka sabati nin dugu in kɔnɔ cogo min na walasa cikɛlaw baganmaralaw u bɛ se ka taa u ka foro la cogo min na Abdoulaye Jara ale ka sɛbɛn don mun ni an y'a bɔ indépendant kɔnɔ i bonya b'a la ayiwa bonya barika min ye Abu Safunɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a f'i ye k'i ni cɛsiri i ni wuli ka jɔ Abu Safunɛ awa i k'a dɔn an b'a fɔ k'i jara maaw k'a dɔn k'a fɔ ni Ala sɔnna ma don n'a nataw la Abu Safunɛ fana ale bɛna don équipe la ni Ala ka jɛ n'a ni ne ma ɲɔgɔn sɔrɔ a don min ani Boubacar Traoré BT olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan awa i k'a dɔn o don ɲɛnatigɛ yɛrɛ fana ye nin ye o kumana sa Abu Safunɛ min ye kɔrɔ Abu o de bɛ awa i k'a dɔn a ja kosɛbɛ kɔrɔ Abu o ka nɔgɔ dɛ mais ani kɔrɔ Abu dɔ in tɛ kelen dɛ kɔrɔ Abu min bɛ Côte d'Ivoire kaw ka tiya dɛ n'o bɛɛ kelen n'o bɛɛ kelen a ɲɛma Abu ma bɔ Abu la non n'o bɛɛ kelen mais lui il est allé kɔrɔ Abu ka ko nu Abu kɔni Abu ma bɔ Abu ye a banna jaralaka yɛrɛ tɛ ɲuman kɛ fɔlɔ kuma ne ma mɛna dɔgɔ mɛna il faut qu'il ka frappe an ka taa parce que n'i y'a frappé o bɛ sɔn ka wusu a kɔnɔ parce que tuma bɛɛ ale filɛ nin ye ɲɛma i bɛna lafiya hali mini min jira alhamdulillah don nataw la mini min jira a bɛ jan ta kɔ alhamdulillah rabbil alamin barika Ala ka dugawu jaabi don dimile don na alhamdu ɲuman na ko don tɛ wele don na ayiwa Abu Safunɛ o kumana sa e na i sigi an kɛrɛfɛ an bɛ a kuncɛ ɲɔgɔn bolo i ni cɛsiri i ni baara Maliyaso ko awa i k'a dɔn ko c'est cool ko c'est très cool kuma Maliyaso an b'i fo ka Baba Adama fo min ye awa i k'a dɔn kɔrɔ Abu an b'i fo Safunɛ Jara bete an bɛ taa an ka taa n'an bɛ taa an bɛ se n y'o de fɔ limanaw k'a faamuya ni Ala sɔnna ma Abu Safunɛ kɔrɔ Abu a bɛ don n'a nataw la a bɛna sinsin i mɛnna i ka ko la n'i tora la a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ i mɛnna ngansa o i ye o ye i bɛ gosi i bɛ frappé cogo min Abu Safunɛ yɛrɛ ko a b'i frappé ni i jɔlen ma ɲɛnamini i ka fama tu on verra denmisɛnninw don an ka taa mɔ ye Ala k'a ni sɔgɔma o kumana sa min ye awa i k'a dɔn an bɛ taa ni fasiri dɔgɔ fasiri min bɛ nin b'a ta n b'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'u k'a ma ko Nouvelle Horizon a kuma bɛɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na weleweledaw cayalen don kumakanw cayalen don min ye awa i k'a dɔn Mahamani Touré ale ye wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw dabɔ welekan ni awa i k'a dɔn kulikan minnu cayalen don dɔwɛrɛ tɛ fɛɛrɛ ani dabali ka kɛ min bɛ se k'a to dɔ bɛ fara awa i k'a dɔn faranjɔrɔ fanga transition ale kun dama kan yalima awa i k'a dɔn an bɛna taa politiki maaw ka gɛlɛya wɛrɛ an bɛ ka gun o dagun dɔ la wa Fasiri Kaba a ko Mali transition a bɛ awa i k'a dɔn senna kabiri san 2020 awa an bɛ don min ko bi kabiri mai kalo tile 25 a ta ko filanan fana o kɛra sabula a bɛnna min ma o de bɛ tali kɛ président kɔrɔ min kun b'anw kunna n'o ye Bandaw ye ale ka démissionneli wa ale démissionneli fanga dira awa i k'a dɔn sɔrɔsiw de ma o kuma sɔrɔsiw nali u ye awa i k'a dɔn Asimi Goyita a kɛ ɲɛma ye tuguni ka tila ka awa i k'a dɔn fɛn mouvement min bɛ yen n'a
bɛ mouvement du 5 juin à rassemblement des forces patriotiques n'o ye M5 RFP k'a wa i k'a dɔn primature ko d'olu ma o wolola mun na Choguel Koukala Maïga u y'ale sugandi k'a kɛ premier ministre an bɛ don min na i ko bi parce que b'a ko maa caman kɔni b'a dɔn k'a fɔ nin ko in kelen a bɛ kɛ i b'a fɔ ko fanga kura wɛrɛ de nana baara kura wɛrɛw de bɛ yen minnu bolo dara a ko nka maa minnu bɛ yen n'olu ye i k'a dɔn anw dɛmɛbaaw ye n'olu ye an jɛɲɔgɔnw ye yalima i k'a dɔn olu bɛ taabolo min kan bi min bɛ sigi nka min ye i k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ transition yɛrɛ a jɛɲɔgɔnba min bɛ yen o bɛ tali kɛ M5 RFP i k'a dɔn o maaw kan o min ye Choguel Koukala Maïga ale ni sɔrɔsiw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o kɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ a ko min ye nin ko ye min ye i k'a dɔn ninnu n'a ma ɲɛ k'a fɔ transition bolokɔnɔ ni sinin bɛ olu de ma siga tɛ min na fiyewu o de b'a jira k'a fɔ don n'a nataw la ko min ye i k'a dɔn a ɲɛna olu de tɔgɔ bɛ fɔ a tiɲɛna olu de tɔgɔ bɛ fɔ u ba f'u ka fɛɛrɛ ani dabaliw bɛɛ kɛ min bɛ se k'a to a bɛ se ka ɲɛ cogo min a ko n'i y'a lajɛ min ye i k'a dɔn transition ale ka maaw ka hakilinataw olu tɛ kelen ye min ye M5 RFP n'i y'a ta k'a lajɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye i k'a dɔn f'u ka jamana in k'a filenkolon ci de pour que ka se ka kurakuraya k'a jɔ kuraya supasuma kura ni fɛn caman refondation f'o de ka kɛ jamana in kɔnɔ sɔrɔsiw fana hakilinata o fana bɛ i k'a dɔn o sira kelen de la nka min ye jɛkulu wɛrɛw ye olu fana hakilinata bɛ o de la nka maa caman bɛ yen minnu kɔni y'a jira k'a fɔ nin hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen n'i y'u fara ɲɔgɔn kan min ye i k'a dɔn transition a kun kelenna o kan ka dɔn transition a hakilinaw kan ka dɔn a transition tɛ se ka baara bɛɛ kɛ ka tugu ɲɔgɔn na jagoya don fɛn dɔw de bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ kalataw o b'olu de labɛn nka min ye nin waati laban ninnu kɔnɔ maa caman bɛ yen minnu i k'a dɔn kɔni hakili la k'a fɔ ko fɛɛrɛ ani dabali ka kɛ fɛlɛ ni dabali min bɛ se k'a to i k'a dɔn transition kuranjɔrɔ fanga dɔ bɛ se ka fara a kan cogo min i k'a dɔn kumakan ninnu n'i ye jateminɛ kɛ parti politique dɔw bɛ yen a ko ni o hakilinata don olu tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye i k'a dɔn anw ka diinɛma dɔw bɛ yen olu fana hakilinata don kɛrɛnkɛrɛnnenya la sirifow bɛ i k'a dɔn belebele Mali dankɔrɔba ale kɔni hakili la k'a fɔ ko dɔ ka fara kuranjɔrɔ fanga kan transition kan walasa an ka se ka lafiya parce que a ko transition in dun siga tɛ min na a kan ka ban mars kalo san 2022 o kuma na sa an bɛ ka taa sira min fɛ baaraw bɛ ka kɛ cogo min yalima est ce que réellement ni ko an ka tiɲɛ fɔ min ye i k'a dɔn fanga minnu b'an kunna bi marabaa minnu b'an kunna bi u bɛna se ka nin baara ninnu bɛɛ kɛ ka bɛn san 2022 ma wa san 2022 mars kalo ma n'a dun kɛra ko a ma ɲɛnabɔ o b'a jira k'a fɔ ko an ka sigi n'a ye don n'a nataw la k'a laban a bɛ kɛ gɛrɛntɛba ye min ye i k'a dɔn parti politiques yɛrɛ dama olu ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn ka ɲɛsin furanjɔrɔ fanga a waati i k'a dɔn i n'a fɔ a fɔra cogo min Fasiri Mahamani Ture a ka fasiri don u ka bidon bɔli i bonya b'a la i m'a bonya a diyara n ye ne y'i bolo bɔ ne bɛ keleku ka don mun ye n bɛ bɔ ni fasiri ye o ko mun ma ko indicateur du renouveau indicateur du renouveau maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye Bala Soumaïla Traoré Bala Soumaïla Traoré a ko an ka taa au conseil islamique du Mali an ka taa o kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko daga ko a wulila sɔngala o ma ye ko au conseil islamique du Mali na an donna kɔnɔ ko mun ye nin kalankɛla ye ɲininikɛla don maliden bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'o de professeur Cheikh Yakuba Doucouré ale kɔni ale bɔra pepepewu au conseil islamique du Mali a bɔra a kɔnɔna la Fatiri ka ba mun ye Bala Soumaïla Traoré a démissionné la pewu Fatiri ka ba ka fɔ la a ko bataki dɔ kɔni sɔrɔla mun ye juillet kalo tile 30 au conseil islamique maaw k'a yira k'a fɔ ko mun ye u ka professeur min bɛ n'o de ye Cheikh Yakuba Doucouré n'ale yɛrɛ ye imam ye misiri mun bɛ yen n'an ka ma ko Wayɛrɛma den ka bɔ Sikaso o kɔnɔna la ko a kɔni ko a bɔra au conseil islamique du Mali o bureau kɔnɔna la pewu Fatirikaba ka fɔ la ko nin cɛba in ka taali ka bɔ au conseil islamique Mali kɔnɔna la ko a kɔrɔfɔ ko a bɛ sɔn ka caya dɔɔni Fatirikaba a y'a yira k'a fɔ ko nin cɛba in n'o bɛ professeur Yakuba Doucouré o kɔfɔ a kɔni a y'a ka yira a bɔra kun mun na a y'a ta kɔni waati la fɛn cayara la fo ka taa bila fɔ ko nin waati la mun dɔ bɛ yen mun kɔni nka mun ye o ma foyi de Mali maa caman kɔni kumali ye mun yɛrɛ n'o bugɔra n'o ye Ibrahima Ja sanfɛ ka diɲɛma ladɔnniya maa de bɛ k'i ye alisilamɛ ye kɛwale mun filɛ ka ale sɔrɔ tan ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya a kɔrɔfɔ o la o siratigɛ la sa i bɛna ye k'a fɔ ko o bɛɛ n'a ta ko mun ye au conseil islamique maaw k'u ma kala don u ɲin na ka bɛn ni ko in ye a kɛra sababu ye mun ye Cheikh Yakuba Doucouré ale y'a yira k'a fɔ ko ni a ko kɔni bɛ nin taabolo la nin waati na ale bɛ n'i sen bɔ pepepewu au conseil
conseil islamique du Mali konna la yani ben o kana u ɲɔgɔncɛla la taabolo ko kɛlɛ n'o banna a yɛrɛ k'a fɔ ko fo ban pewu ko tɛ don o conseil islamique kɔnɔ bilen i bonya a b'a la ayiwa dɔgɔnin fana ye kibaruya kura ye min bɛ tali kɛ diinɛ kunda min ye awɔ i ka dɔn diinɛ lahaliya anw ti commentaire ba ko la n y'o de f'i ye diinɛ ko in bɛ taabolo min kan sɛbɛnw ye min sɛbɛn an b'o de fɔ i ka dɔn an bɛ tɛmɛ diinɛ ko a ma nɔgɔ kosɛbɛ a kuma ka ca i ka dɔn fɛn damadamaw bɛ yen Nura FM na anw kɔni an ye o layidu ta an b'olu kalan ka tɛmɛ mais k'a fɔ k'an bɛ commentaire ba ko kan an t'o kɛ dɛ o kuma ala k'an ni sababu bɔ min ye Ade an b'ale ka fasiri ta min ye awɔ i ka dɔn la sirène tiɲɛ don dɛ an ma taa sugu la bi dɛ taa waati bɛ nin ka se dɛ a tɛmɛna yɛrɛ an tɛ taa nka a tun ka nin ta o la an bɛ taa sugu la Ade Abdramane Dukure ale kuma bɛɛ Abdramane awɔ i ka dɔn a ko min ye awɔ i ka dɔn ko dɔ kɛra ko min bɛ yen ni awɔ i ka dɔn a bɛ au conseil des Maliens de l'extérieur a b'olu kofɔ a bɛ diaspora a b'olu kofɔ dɛ min ye Abibu Sila ko a ye ko nɛgɛ kɛ ka kow bɛɛ dasɔalen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ o siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ Abibu Sila i ka dɔn i b'a ye k'a fɔ i ka dɔn ko wulikajɔ ni cɛsiriw kɔni k'o kɛra au conseil des Maliens de l'extérieur ni ala sɔnna a ma ko i ka dɔn Abibu Sila jɔyɔrɔ n'o ye présidenya ye k'i ka dɔn k'a fɔ ko wulikajɔ kɛn bɛ a nɔfɛ wa Abibu yɛrɛ jɛra n'a ye nin sen ye k'a fɔ ko maaw k'u kan bɔ a nɔfɛ a bɛ san caman bɔ Abibu bɛ ni i ka dɔn jɛkulu in ɲɛmaya la ale de ye ɲɛma ye Maliens de l'extérieur Abibu Sila i ka dɔn a jɔyɔrɔ kɛn bɛ k'o labila sa nka labilali in di dɔwɛrɛ ye a yɛrɛ fana bɛ a nɔfɛ dɛ maa caman bɛ yen minnu kɔni y'a jira k'a fɔ au conseil des Maliens de l'extérieur a ɲɛmaa min filɛ nin ye k'a filɛ ka hakilina ni miirina minnu ta dɔwɛrɛ tɛ ko ka sira baare i ka dɔn tɔw ɲɛ k'a y'o hakilinaw de ta sabu Abibu t'a da de au conseil ye dɛ ale t'a don n b'o f'i ye dɛ awɔ sabu n'i ye jateminɛ kɛ président min bɛ yen ni o ye Abibu Sila ye a ye hakilina min di ni e kɔni bɛ fɛ ka kɛ au conseil des Maliens de l'extérieur o ɲɛmaaba ye i n'a fɔ ale bɛ jɔyɔrɔ min na a yɛrɛ ye candidat ye o de ye k'a fɔ ko wulikajɔ ni cɛsiriw ka kɛ wari o de bɛ bɔ 10,000,000 awɔ i bɛ 10,000,000 de bɔ k'o da o kumana e bɛ ɲɛma n'i bɛ fɛ k'a ɲini dɛ k'a fɔ i kɛra ye tɛ dɛ n'i bɛ fɛ ka kɛ candidat ye 10 millions i b'o de bɔ k'o di wa o 10 millions k'a fɔ n'i m'a sɔrɔ dɔ bɛ segin ma poporo tɛ segin ma Abibu ta in juguyara ni jamana ɲini yɛrɛ ko ni bɛ position min na sa ne ko n ko Maliens de l'extérieur ne kɔni ma foyi faamuya fɛn min yɛrɛ ye kabako ko ye a yɛrɛ ye cɛbɔya ko la tuguni awɔ ne kɔni dabali banna est-ce que Abibu yɛrɛ bɛ kan ka compter Maliens de l'extérieur ko a ka fɔ nin kuma in fɔra ka kɛ a ko yɛrɛ ɲɛma sinon aw bɛ niveau min na nin Abibu ye dɔ kɛ bon dɔ kɛ yɛrɛ tɛ quoi c'est-à-dire hali n'a y'a si bɛɛ k'a la s'il répond aux critères moi je pense qu'il y a pas de problème mais s'il ne répond pas aux critères et que bɛ ka ko jagoya sinsin de pour que a ka se ka sinsin c'est ça le problème et pour être candidat seulement il faut 10 millions 10 millions bon ni e nana sigi jagoya de i b'i ka 10 millions ɲini o jagoya dɛ o kumana mun don jagoya de i b'i ka 10 millions ɲini i b'a ɲini bon c'est compliqué c'est compliqué c'est-à-dire les Maliens de la diaspora les Maliens de l'extérieur là n'u ma wuli k'u jɔ clan min bɛ yen a bɛ san jan bɔ Sumala i ka chinois de bɛ kasi la clan min bɛ yen a bɛ san jan bɔ san caman o bɛ sɔn k'o datugu dɛ ayi filɛ dɛ Fasiri Kaba ko a ko di a ko min ye awɔ i ka dɔn président minnu bɛ yen n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ jamana fɛn fɛn de bɛ yen au conseil des Maliens de l'extérieur bɛ yɔrɔ min i ka dɔn k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen invitation sɔrɔ pour que ka se ka kɛ awɔ i ka dɔn k'a yir'u la ko awɔ i ka dɔn ko daminɛna fɛnw dayɛlɛla n'i bɛ fɛ ka kɛ candidat ye 10 millions ko nka n'i y'a jateminɛ Maliens minnu bɛ jamana kɔ kan a dɔw bɛ yen minnu kɔni disi ka girin fɔlɔ u disi ka girin u ka bon barika b'u la nafolo b'u kun ka tɛmɛ Abibu Sila kan hali Abibu t'u minɛ awɔ i ka dɔn u sɔnni fara la nka u dalen don a la k'a fɔ olu ka 10 millions n'u y'a bila nin ko da fɛ a bɛ taa fu falaki kɔnpɔrɔ parce que déjà ko in yɛrɛ kɔni bannen don Abibu n'a ka clan u ye réseau tissé ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ pour que awɔ i ka dɔn ɲɛmaya u bɛ se k'o sɔrɔ Fasiri Kaba ko Abibu Sila est loin d'être le seul personnage largement connu du monde au conseil des Maliens ça fait k'a fɔ ma Abibu de ye maa ye min dɔnnen don kosɛbɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan yɔrɔ in na tiɲɛ tɛ dɛ a kelen tɛ maaw bɛ yen minnu dɔnnen don kosɛbɛ ka tɛmɛ a kan nin ko ninnu na a ko kuma na sa ni ala sɔnna ma nin ko bɛɛ lajɛlen le 15 août min ye dossier de candidature ko kɔni ko o bɛ datugu ka n'a sɔrɔ juillet kalo in de la Abibu yɛrɛ i ka dɔn dossier de candidature ko a y'o ɲɛfɔ ne kɔni de Maliens de l'extérieur on va surveiller wallahi n'an dalen bɛ mɔgɔ min na an b'an ka wari fara ɲɔgɔn kan 10 millions k'o ladon jagoya a bɛ kɛ candidat ye bon n'a kɛra candidat ye an bɛ campagne mener an mago t'a a yɛrɛ k'a ka 10 millions bɔ dɛ an yɛrɛ de bɛ wari fara ɲɔgɔn kan k'a pousser a ka k'a ye
parce qu'il faut que an ka responsabilité do assumer quoi. C'est-à-dire c'est pas possible. Et réseau ni ko yɛrɛ ni a jateminɛ quoi a bɛ komi ngo de sodo u mɔgɔ tɛ malien de l'extérieur la quoi. O ko bana mena mais c'est terrible. U mɔgɔ to la mena wa problème yɛrɛ ye mun ye ɲɔgɔn ni an ma ɲɛ ko nin kalata in ko a bɛna kɛ mu ti kalo tile 27 bɛna bila ka di maa minnu ma olu fana ka sɛgɛsɛgɛ bon problème in bɛ yen nin voilà mandat bɛ di maa minnu ma parce que malien de l'extérieur filɛ nin u ka nin jɛkulu min filɛ nin kosɛbɛ avantage baden de b'u bolo a cɛman avantage bɛɛ centralisé le n'i ka sulu ye nɛmu e t'a la n'i tɛ tugu a kɔ cucucu la e t'a la awɔ. Bon, il y a des Maliens vraiment, minous honnêteté, nous, dignité, tout permettre au fait là. Jamais. Ils préfèrent se défendre, se battre pour les Maliens de l'extérieur. Que Kadoningo nous d'a fait. Non. Bon, vraiment, il est temps que Ningo Kaladja quoi. Parce que, Abibou Yerek a statut, bon, Agnès Machama Oume, Aka Maliengo, Dogo Malien, Dogo Gabonais, voilà, mais il faut, bon. A Kanyani Diyama Jolena, pour que Akado Famon Yerekou Dadonida, si nous y soro diaspora souci boula akana ka tiɲɛ n'o y'a sɔrɔ malien de l'extérieur hami b'u la u yɛrɛ k'u da don nin na tant que u ka nin dɔw nettoyer ka ninnu jɛya pour que jamana ka avancer parce que filɛ nin ade an yɛrɛ y'an ka kɔgɔ caman k'a la parce que anw yɛrɛ bɛ nin dossier in an fana bɛ malien de l'extérieur ka kɛlɛ la su fara tile kan ni Abibu de b'u arranger o ka kɛ n'a t'u arranger fana Abibu ka taa a banna baara ka k'a kɛcogo la voilà Aminata Kanzayi ni ma fili waati kɔni sɛbɛkɔrɔ t'a la an bɛ taa sugu la sɔɔni an bɛ sɔrɔ ka na fasiri kun cɛ ni Ala ka jɛ ye kosɛbɛ Lamine Traoré bɛ fo Tidiane Sangare k'an ka foli ba ye Mamadou Sissoko ninnu kilancɛ bɛɛ lajɛlen malien de l'extérieur ye u bɛ lamɛnni kɛ i ka dɔn Facebook fɛ ani u bɛ se ka lamɛnni fana kɛ min ye Zeno u bɛ se ka Nura FM sɔrɔ u fɛ application fana bɛ marché n'i donna Play Store kɔnɔ i b'a sɛbɛn dɔrɔn radio Nura FM Bamakɔ i bɛ an ka application ye i b'o télécharger ka bila i kun donc gafe yɛrɛ dama tɛ o kɔni bɛ kɛ i b'a fɔ ko e bɛ ka radio lamɛn fan bɛɛ lajɛlen fɛ donc Facebook fana sanfɛ an ka page Facebook n'i y'o dayɛlɛ ni Ala sɔnna ma an ka émission caman bɛ yen fɛn fɛn bɛ kɛ direct la i b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni Ala ka jɛ ye o kuma ka kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ fo ni mɔgɔ min mago bɛ an na a kɛra WhatsApp ye a kɛra appel ye i bɛ se ka weleli kɛ numéro min na 76 33 43 03 76 33 43 03 ni weleli ko la ou bien ni WhatsApp kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ka jɛ ye fixe ye 20 80 30 30 20 80 30 30 voilà o kuma Bouakari min ye i ka dɔn fasiri kunjɛ la an ka taa télé la waati kuruna ɲɛmaga ne bɛ bolo don mun ye kojugu kɛlɛba bɛ bɔ ni ale ye ni bɔra ni kojugu kɛlɛba ye maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye bamananden n'o bɛ Isaka Kulubali n'o ba ale kofɔ a ko di mɛnanga kula ani tora la nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ɲɔgɔn da fɛ siga t'a la opération belebele min bɛ mun ye maa mun bɛ 3e arrondissement o commissariat la bi n'an k'a ma ko opération funufunu kosɛbɛ mun ye funufunu ye a wulila k'i jɔ ni drogue feerela belebeleba ye drogue feerela belebele mun a ka jan ni a ɲinina a bɛ ni ka kalo kelen ɲɔgɔn na a b'o bɔ a tɔgɔ a ko tɔgɔ ni sa Abdulayi Mayiga Abdoulaye Maïga ma fase i t'i ka verre dun a ɲɛ b'a la a bɛ yan Abdoulaye Maïga drogue non i filila nan i ka verre dun ala cɛ i ka verre est-ce que nin ka fisa bi sa ne b'a dɔn fɛn ka fɛn dɔ ta min bɛ ne gosi o e bɛ a ɲini ka ne frappe drogue feerela ba kɔrɔ b'u bɛ n'i frappe problème t'a la t'a fɛ ni Maïga a ka ɲi sa mun ye Abdoulaye Maïga ye ni kɛlɛ sɛgɛrɛ yɛrɛ don bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Pagaye a kɔni balila ka kɛlɛ kɔni k'o kɛ zen na dɛ kɛlɛkɛyɔrɔ ma sɔrɔ Maïga bolo na mun na minɛ san ka taa n ko de b'a diya jagoya don wa hali jagoya tɛ i de la i bolo da i dusu an bɛ jagoya don wa i bolo da i dusu an ka cɛ i bolo da i b'i ta kalan n bɛ n ta kalan n'o de don a ka ɲi i ka fasiri kalan i delila sa namu na minɛ i delili don bisimila fasirikɛba ka fɔ la a ko nin cɛ kɔfɔlen nouvelle région ne b'ale ta abada nin ma ban abada k'a nouvelle région ta ka sɔn nin ma ban a bɛ fɛsɛfɛsɛ de o kuma bisimila ko sabu kɛ ni Maïga kala ka ɲi ka kɛ kojugu fasirikɛba ka fɔ la a ko mun ye nin cɛ kɔfɔlen i bɛ na ye k'a fɔ drogue mun bɛ pikiri maaw la mun bɛ min a caman kɔni ko a b'a feere mun ye tilegan dire o fɛ hali mun ye muso minnu bɛ yen ko n'u b'olu yɛrɛ feere nin cɛ in ko a sen bɛ nin bɛɛ lajɛlen o la fasirikɛba ka fɔ la kabi commissaire mun bɛ yen n'an k'a ma ko commissaire Kɔnɔ Sajo Tomoda n'ale
n'ale be 3e arrondissement na nin waati na ale nana n'a ka opération min n'an ka ma ko funu o tɛ fiɲɛ o t'o kɔfɛ wa a kɛra sababu ye ni ka bolo da ka maa caman kan maa minnu bɛ k'a fɔ k'u dɔnnen don drogue feere yɛrɛ la Fatirikaba ka fɔ la a ko nin cɛ kɔfɔlen n'o ye Ablaye Mayiga ye n'u bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Pagaye a ko min ye Bagdadikaw ni maa tun bɛ ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ Bagdadikaw ɲɛ la drogue feere yɛrɛ sababu la ko nin cɛ kɔfɔlen ko a ba a la waati mun na sa ko min ye Bagdadikaw ɲɛma olu maa dɔ kɔni bɛ olu ye kibaruya ani ka a ta ka di mun ye commissaire Kɔnɔ Sajo Tomoda ma o siratigɛ la sa mun ye commissaire Sajo Tomoda a n'a ka cɛ dɔw u ye jɔmisɛnninw caman k'u fili ka jɔ kumabaw fana caman k'u fili kabi opération in daminɛna mun ye Bagadaji kɔnɔna la commune de yɛrɛ kɔnɔna la mun ye drogue feerela caman kun bɛ yen o kɛra sababu ye ni ka bolo kɔni ka a ta ka da o kan Fatirikaba ka fɔ la a ko drogue mun bɛ yen n'u k'a ma ko Kayu Ofu Kayu Ofu awɔ o fana drogue tɔgɔ ye Kayu Ofu Kayu o ye dɔ ye Ofu awɔ o ye dɔ ye ko Kenshi ko Kenshi o fana dɔ ye a bɛ nin bɛɛ feere Allahu akbar Fatirikaba ka fɔ la k'i bɛna k'a fɔ ko nin waati laban ninnu yɛrɛ la a ko drogue ko a sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko mun ye commissaire Tomoda a n'a ka cɛdenw k'u ka wuli ka jɔ ko o sɔrɔla o de fɛ a waati mun na u y'u ka jɔmisɛnnin ni jɔ kumabaw ni ka a yɛrɛkɛ walasa bolo a bɛ se ka da nin cɛ in kan cogo min na u ye kalo kelen ɲɔgɔnna de kɛ ka nin cɛ in bɛlɛn waati o waati n'u k'u b'o boloda kan a bɛ pulukutu ka tila u la o siratigɛ la sa mun ye Tomoda ye a ko mɛnna ka ko la ni tora la ko a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ ko bolo a ka ta ka da ni Mayiga kɛ in kan nin n'an ka ma a fɔ ko Pagaye sa o Mayiga de don ayi Ablaye Pagaye a banna Mayiga to yen ndɔgɔnin fana n'i ye min k'i ka ɲɛmaa la ni don min kɛra ɲɛmaa ye a bɛ juru sara i la dɛ mais a fɔra de o ayiwa d'accord ne ko k'i k'a fɔ Ablaye Pagaye i ye Mayiga in Ablaye Mayiga Pagaye o de don alias Pagaye ni don a tɔgɔ sɛbɛ yɛrɛ de Ablaye Mayiga ye mori kɛ gasama ko Mayiga ko i taara i tɛgɛ ma tɛgɛ ma bɛ min nin ko la e taara tɛgɛ ma kɛ ni dɔ bɛ k'a ɲɛ sanfɛ dɔ bɛ k'a tiɲɛ duguma ayiwa basi tɛ o kuma bisimila Fatirikaba ka fɔ la a ko mun ye commissaire adjoint n'o bɛ Siyaka Tarawele Turamagan belebele ko ni kɔnɔ kɔni k'u y'u ka plan bɛɛ lajɛlen k'u bila sen kan ni ka bolo ni ka a ta ka da nin cɛ kɔfɔlen ni ka a kan u ka chef BR min bɛ n'an ka ma ko Yusufu Kulubali o fana ka wuli ka jɔ ko a fanga bonyana ko in na kosɛbɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Ablaye Mayiga alias Pagaye a ko a ka drogue a tun bɛ feere yɔrɔ min yɛrɛ la k'o ye a ba de ka sokɔnɔna ye wa mun ye a ka musokɔrɔba k'u kun bɛ drogue ni ka a bila malo de cɛla k'a tun bɛ fɔ musokɔrɔba yɛrɛ ka soɲɛ kɔnɔ la Fatirikaba ka fɔ la a ko bolo dalen nin cɛ kɔfɔlen in kan a taara jɔ mun ye procureur ɲɛkɔrɔ procureur de la commune 2 o yɛrɛ tɔgɔ ko a tɛ si n'i sera yen ka ban i tɛ si ye dɛ o waati mun na a sera mun ye a tɛ si ɲɛkɔrɔla la n'o ye procureur ye ale sina ka mandat kɔni k'o d'a kan joona ni ka taa a sigiyɔrɔ ko o bɛnna mun ye a tɔgɔ bɔlen filɛ kɔnɔ lisiba ma lisiba an bɛ don min na ko bi a ka ja kɔni a bɛ lisiba o kɔnɔna la Ablaye Mayiga alias Pagaye ni waati na ale bɛ lisiba o kɔnɔna la drogue feerela belebele bamananden ale y'a fasiri ka bɔ mun ye kojugu kɛlɛba kɔnɔ i bonya b'a la e tilala wa i bonya b'a la n'an bɔgɔ sa ayi a ye kana ne gosi k'i yɛrɛ sɔrɔ sa mun fɔra mais Mayiga fɔli ye tiɲɛ f'i b'i dakala sama k'o ɲɛsin ne ma o fana ye jumɛn i ka gafekala ye tiɲɛ mais k'i ɲɛsin ma k'i da sama ka ɲɛsin ma yafɔma o fana y'a dama ko yɛrɛ dɛ i tɛna bɔgɔ sa yafɔma gafekala Mayiga i yɛrɛ sɔrɔ sa Mayiga a banna n'an bɔgɔ sa ayi kɛlɛ tɛ sa nin den kabako da ye sa wa kɛlɛ tɛ sa ayiwa basi tɛ wala waati n dɔgɔkow sera n'o tɛ l'école karamɔgɔw ka lahaliya bi yan sabu olu kɔni kɛn bɛ ka wuli ministre de l'éducation ale ko i k'a dɔn a bɛ dɛmɛ de ɲini dɛmɛ wulikajɔ min kɔnɔna na an ka épreuves bɛ se ka kɛ cogo min examenw ni bagiw ani i k'a dɔn bagiw ni defuw n'a tɔ caman o bɛ se ka kɛ cogo min o kumana sa a bɛ ka dɛmɛ ɲini minnu fɛ o ye i k'a dɔn minnu tan bɛ retraite la privéw k'olu ka wuli k'u jɔ pour que ka école sauver donc o kɔrɔ ye min ye enseignant minnu bɛ retraite la minnu bɛ privé la ani minnu yɛrɛ bɛ yen n'o ye enseignant ye minnu fana sigilen don n'u tɛ fɛn na o ye ka da n'a ɲɔgɔnna caman wele bilalen don olu de ma a ye kapu ɲɛmɔgɔw ni fɛnw bɛɛ wele u ka disposition ta ka wele bila olu ma pour que ka se ka na examenw kɛ ni i k'a dɔn tɔn ninnu n'olu bɛ ka taa grève la i y'a faamuya voilà donc pour que ka se ka yɔrɔ ka sécuriser yɛrɛ a y'a ɲini directeur fɛ d'académie voilà centre d'académie pédagogique kapu mɔgɔw fɛ u ka i k'a dɔn
welewele bila pour que defu bɛ se ka kɛ ka ɲɛ u ka welewele bila mɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye CGS mɔgɔw ye n'o bɛ comité de gestion scolaire mɔgɔw ko fɔ n'a bɛ association des parents d'élèves ko fɔ ani association des jeunes k'a dɔn fɛnw bɛ kɛ yɔrɔ min ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka dɛmɛ kɛ min ye k'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ na examen ninnu kɛ olu bɛ se ka sécuriser cogo min na donc ne hakili la k'a fɔ ministre kɔni wulilen don bɛɛ bɛ ka k'a dɔn fɛɛrɛ ɲini pour que k'a dɔn kow bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ kalan bɛ se ka kɛ cogo min waati kurun kama an bɛ nin fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw ka faamuya sɔrɔ a la a bɛ sɛbɛnkɔnɔ n'u kama ko nouvelle horizon n tɔgɔ Mamadu Kaye Gasama a ko Mayiga egala Mayiga ko Mayiga kɛlɛ dabila ne tɛ kɛlɛ la dɛ ne bɛ ka min fɔ a ka npɔgɔ dɔrɔn a k'a yɛrɛ sɔrɔ MKMDJ Mayiga Kulubali ale ko c'est petit Mayiga moi je an ka foli bi ye baba Adama ne kɔni ka cɛkɔrɔba kan ka lafasa nka ale kɔni ye o ya ni tɛ lafasali ye koyi Mayiga egala Mayiga o de don ayiwa o de don dɛ baasi tɛ Mayiga fa Mayiga de bɛ bɔ a kɔnɔ dɛ awɔ Mayame Traoré a fana ye o kuma kelen de fɔ ja maa caman bɛ n kɔ fɛn in kan koyi ne hakili ne bɛna lafasa maa si ma bɔ ka lafasa personne ayiwa baasi tɛ ala k'a ni sababu bɛɛ an bɛ kan sisan an bɛ hakɛto ɲini k'i fɛ hakɛto ɲini kɛ limanaw fɛ waati kɔni y'an ta an tɛgɛ ma kosɛbɛ sabu waati sera i k'a dɔn an bɛ foli lase kanubaa ni dɛmɛbaa bɛɛ ma lamɛjɛri jɛkulu ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kɔrɔ Abu Safunɛ waati sera i k'a dɔn an bɛna ɲɔgɔn bila sini gafe bɛ continuer o tuma i yɛrɛ programme spécial bɛna di yɛrɛ ma pour que i ni BT i ni ne an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na programme bɛna di ni ala ka jɛ ye o kuma foli ka laban min b'i bolo k'a lase auditeurs ma bɛɛ kɔntana bɛɛ ko k'i bisimila voilà ayiwa ɲɛma an bɛ se ka lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen fo ka dɔn k'a fɔ nin kun ye an don kan ye bi sɔgɔmada in na ni ala ma basi kɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na an bɛ kɛ nin kɛnɛ in kan ka se ka sɛbɛnfura minnu ni a bɛ bɔ jamana kɔnɔ ka se ka kalan jamana kɔnɔ denw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na o la an bɛ Nura FM lamɛnbaa cɛ ni muso denmisɛnnin ani maakɔrɔ Jalakoroji Bamakɔ Akaja diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka foli ta ka lase u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ foli lase n ka commune denw ma n'o ye Safo commune mɔgɔw ye an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn kojugu mana an bɛ dugawu de kɛ baara kura mun ni an donnen filɛ a kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ wa an bɛ dugawu ɲini olu fana fɛ u ka dugawu lase an ma walasa baara in a bɛ se ka kɛ